Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de maana wajibate k'a dɔn baara in tɛ kɛ maa saba jɛ kɔ min ye Gibson Control ye ale bolo bɛ nɛgɛ la min ye Amadu Konare ye i k'a dɔn a bɛ foro la bi i k'a dɔn o kuma an na foli ni tanuni min ka kɛ ka sama ma n'a sɔrɔla a bɛ se ka biri bilen a fɔra a banna n'a tɛ se ka biri a ka tɛ wuli ka di sɛnɛkɛlaw ma Gibson wuli ka jɔ boloda an k'an jɔ a kunnafoni na Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de bɛ tungara naamu n'i ye kolokuru filiden sununkun na a ye don dɔ natimiya kana siga n bala tɔgɔ bɛ di wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui wajibate k'a dɔn san 60 ani san 2 maa ma n'u sɔrɔ balola dugukolo sanfɛ i ye dɔ kɛ wajibate Mali a ka ɲɛnamaya n'a ka hadamadenya k'a yɛrɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ tan san 60 ani san 2 sabula do dɔ la 22 septembre 1960 o donnama in kama i k'a dɔn Mali a ka yɛlɛma hɔrɔnya i k'a dɔn a y'a jaso wajibate a donnama in kama min ye tubabubilen marabajugu ka dandɛmɛwale a n'a mugu tɛ ko la dɔ kɛr'o la wajibate k'a dɔn président fɔlɔfɔlɔ min ni o ye Mali i k'a dɔn a kosuma o de ye Ala ma hinɛna Modibo Keyita la wajibate bi maa minnu b'a nɔ na yalima olu bara ka nɔbɔ wa yalima u b'i ni ka tɛmɛ a kan wa wajibate n'i ye kow ta k'u da ɲɔgɔn ma k'o bɛ lanɔgɔ nka n'i ye jatew minɛ taafa ni nafa bɛɛ lajɛlen bi dɔn wajibate Mali i k'a dɔn san 60 ani san 2 min ye tubabubilen ye an y'an yɛrɛ ta an sɛgɛnna an ɲanina an dɔrɔla o kuma a y'an dɔn an yɛrɛ bolo wajibate o kɛwalew dun nana sigi sen kan nka n'i ye taama siraw ta k'u lajɛ k'u bɔ dɔɔni dɔɔni wajibate i b'a ye k'a fɔ an tɛmɛna sira caman fɛ yanni bi ka se sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ka gɛlɛya a ma dabɔ bi la kabini diɲɛ kunungo Mali bɛ nin gɛlɛya kelen kɔnɔ i k'a dɔn fadenw ani tubabuw ka juguya n'u ka bɛnbɛn bɛɛ ka ɲɛsin jamanaba in ma n'i y'a ta k'a lajɛ coup d'état fɔlɔfɔlɔ min n'o ye Mali sɔrɔ n'o ye Musa Tarawele ka coup d'état ye wajibate i b'a ye k'a fɔ jiginni kɔlɔ kɔnɔ a nana daminɛ o donnama in kama sabula janfan caman bɛ yen munumunu salo caman bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ Musa Tarawele y'a seko damajira bɛɛ lajɛlen kɛ a ka waati kɔnɔ san 20 ani kɔ min bɛ se k'a to Mali yɛrɛ de bɛ se ka kɛ Mali ye wajibate k'a dɔn a ko ma nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ min ye sɔrɔsiya ye sɔrɔsiw ka mina ani ka sɔrɔsiya sinsin k'a don bala i b'a ye k'a fɔ a daminɛna Musa Tarawele tile la sabula min ye ni irisi kelenw ye wajibate k'a dɔn a donnama kama olu de nan'u bolo fa ni ka n'a to Mali kɔrɔ min bɛ se k'a to fadenjugu ani sigiɲɔgɔnjugu olu bɛ siran ɲɛ cogo min Musa y'a tile kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ nana ta ka bolo da dɔɔni dɔɔni wajibate ka na se fo san 1991 i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye président Amadu Tumani Ture Motikaw ka den ale de nana bɔ k'i jɔ kankara wajibate k'a dɔn ka fanga daraki fanga in darakilen wajibate fɛn o fɛn bɛ Maliden ka hamina ani Maliden bɛ min ɲini jɛmu fanga don min bɛ diɲɛsɛgɛ naani jamana wɛrɛw la fanga ka kɛ jamanadenw da ye bɛɛ k'i sago fɔ bɛɛ k'i dungo kɛ jamana ka yiriwa jamana ɲɛtaa ka kɛ Amadu a donnama in kama a nan'o minɛ de sigi hali n'o y'a sɔrɔ camancɛ fanga a y'o kɛ n'o kun da Ala ma janya wajibate a ye fori ka bɔ fanga kɔrɔ layidu min dira ma a ye layidu min di o don a y'o dafa civiliw nana fanga ta min ye président Alifa Umaru Konare wajibate k'a dɔn ale nana fanga jaso démocratie i k'a dɔn a dugu jɛra wajibate wuli ka jɔw nana boloda fa bɛɛ lajɛlen la Alifa y'a ka fanga kɛ a seko ye min ye dabali min b'a bolo fɛɛrɛ min b'a bolo a nan'olu bɛɛ lajɛlen jalatigɛ wajibate k'a dɔn jamana nana yelenkura bɔ ka dankankura bɔ bɛɛ lajɛlen ko tabarikala a ti ɲɛ min kɔ san dan don o dafalen Alifa fosira ka bɔ o y'a sɔrɔ min ye sɔrɔsi jalatigi ye Amadu Tumani Ture wajibate k'a dɔn jamanadenw nana wele da kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ an mago bɛ e de la sa e de bɛ se ka jamana in da k'a jaso Amadu sɛgɛra kana fanga ɲini wajibate k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen ko min ye nin jɛ in ye nin bɛ se wajibate fanga nana d'a ma tako kelen min yera jamana kɔnɔ yelen min bɔra jamana kɔnɔ maa t'a fɔ maa ye yiriwali ɲɛta k'a daminɛ jamana kun n'a kun wajibate fadenjugu ani maa tɔɔrɔlaw nana sɔmi n'a
caman fɛɛrɛ ni dabali tigɛ Bɔjabate k'a dɔn kɔrɔnfɛ kɛlɛ nana wuli jɛrɛjɛkulu min n'o bɛ burudamɛw ni surakaw ko fɔ olu farala ɲɔgɔn kan ko MNLA Bɔjabate olu nana jɛkulu sigi kabini mɔɔw b'a tulonkɛ kuma fɔ maajugu wɛrɛ nana kalanso olu la Ansardine Mijawo Akmi Bɔjabate k'a dɔn nin damanda de nana birisi ɲami maa t'a dɔn min ye maa t'a dɔn min bɛ bɔ ɲɔgɔn na Bɔjabate jamana tilaliko kuma ani kɛlɛ banbali nana bolo dasa jamana kɔnɔ ko o tɛ debila président Amadou Tumani Ture seko min b'a la dɔnniya min b'a la Bɔjabate a y'o sɛbɛ kɔrɔ kɛ ko in yɛrɛ kun ɲini ka ɲɛ sɔrɔ koyi Bɔjabate kuma min an b'o taa ka segin la min ye Amadou ye a ka présidenya a tako filanan nana boloda an b'o kutumu kɔnɔ bilen i k'a dɔn o yɛrɛ b'i ni ka ban koyi Bɔjabate k'a dɔn ayiwa ko min kɔni tɛ kodɔn yɛrɛ ye i k'a dɔn coup d'état de nana kɛ Amadou la kabini jamana jiginna o dingɛ kɔnɔ don min fo bi an b'o dingɛ bilen kɔnɔ maa min y'o kɛ o ye Amadou Ayasa nɔgɔ ye Bɔjabate k'a dɔn foyi ma ɲɛnabɔ bilen MNLA ye fanga sɔrɔ Bamanju ye fanga sɔrɔ Bɔjabate kabini bi fo bɛ nin yɔrɔnin na fo a ka fɔ surunyana Bamakɔ la Bɔjabate an sigilen bɛ dunufɔ ni balafɔ la Bamakɔ ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn fɛn ɲɛma sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko an tor'o damanda de la Bɔjabate janfantu sago nana sɔrɔ jamana kɔnɔ u bɛ min ɲini Mali tilaliko la o sago nana sɔrɔ Bɔjabate i k'a dɔn u ka yelen mɛnɛna fa bɛɛ lajɛlen la nga jamana in ye jamana barikama ye Bɔjabate an tor'o la fo camancɛ fanga nana kɛ i k'a dɔn o bannen de sa Ibrahim Boubacar Keita u nana fanga sɔrɔ bɛɛ ko payi manden masa kankelen digi an kun bɛ cɛ min ɲini n'a ka ca san caman ye nin de don Mali yɛrɛ yiriwali ni Mali ɲɛta mɔɔw ɲɛ ka bɔ Mali la cɛ min dalen filɛ an fɛ sabula a taara ta cogo min na a ɲɔgɔnna ma kɛ président ye Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko o laban nana kɛ jigiwaro ye sabula jateminɛw ni hakilinaw bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn jɛ min kɔni ye sɛbɛko ye jamana yɛrɛ bɛ sinsin cogo min a ma ɲɛ Bɔjabate k'a dɔn a ɲɛbaliya de nana ni jamana den fankelen ye olu ka dimi ka mankan wuli n'o ye M5 RFB olu nana kɛlɛ wuli kɛlɛ min di ban u ka dabali ɲɛna fɛɛrɛ ɲɛna Bɔjabate k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita kamanagan nana sɔrɔ o kamanagan ani taayɔrɔ tɛna yali b'a kɛ cogo di Bɔjabate k'a dɔn sɔrɔsi wɛrɛw nana fanga ta gagi Bɔjabate o de nin denmisɛnw ninnu ye colonel cɛ 5 sɛbɛnnikɛlaw ko fanga talen bɛɛ lajɛlen ko sisan kɔni a ɲɛna nka min ye maajugu ani kɛrɛfɛmaw ye olu ye kuma caman daminɛ coup d'état man ɲi mun kɛra nin ye mun coup d'état ye Mali la a sɔrɔsiw ka ko nege bɔlen Bɔjabate u t'a dɔn min bara ka na dɔɔni sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn u nana t'o de la min ye masakɛ dɔ ye o y'o sigi n'o ye Ndaw ye Bɔjabate k'a dɔn a nana ye k'a fɔ taabolo min b'o bolo ani hakilina min b'o la a n'a ka premier ministre Mokhtar Wane Bɔjabate k'a dɔn anw de y'a d'a ma wa an y'a minɛ n'a ma ɲɛ a y'a minɛ Bɔjabate a t'a ka fɛnjugu di maa ma bilen koyi u yɛrɛ tora n'a ye sɛbɛnnikɛla k'o tora n'a ye o don ni bi cɛ san damadɔ Bɔjabate k'a dɔn yɛlɛma min donna Mali kɔnɔ ni Modibo Keyita tile t'a ma ye Bɔjabate k'a dɔn senko la dabali ɲuman Bɔjabate k'a dɔn jamana ɲɛtaa ani hakilina ɲuman nin bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan dɔɔni a dɔnna k'a fɔ janfa ni keleku bi fan min fɛ tubabu bilen don an k'an sen b'u sen na o yɛrɛ t'a la bilen dɛ an jɛn'u kɔ k'u haramu k'u bila mankan kɔlɔn kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn u ka sɔrɔsikuluw gɛnna lasigiden gɛnna fɛn o fɛn ni Faransi de b'o maka ma walima k'o ta k'o yanga an k'an jɛn'a kɔ Bɔjabate k'a dɔn nana kɛ sababu ye tubabu bilen wɛrɛ bɛ ye min ye Irisiw ye i n'a fɔ indépendance bɛ taa saa min u y'an dɛmɛ cogo min na olu seginna ka na Bɔjabate k'a dɔn o kɛra yelenkura ye o kɛra dankankura ye farafinna bɛ Asimu pasa da tubabula b'a pasa da Bɔjabate arabu jamanaw b'a pasa da sɛbɛnnikɛla ko min yelen don a fɛ min damasiyɛn b'a bolo a n'a baara ka dabali minnu tigɛ ka ɲɛsin jamana ma o de ye mɔsɔn a ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni wulikajɔ ye u ye layidu caman da layidu fanba yɛrɛ de ye vote minnu kan ka kɛ i k'a dɔn i n'a fɔ san kelen nata in kɔnɔna na Bɔjabate o vote minnu bɛna kɛ o bɛna kɛ sababu ye masakɛ kura ka sigi nka yan'o ka kɛ Bɔjabate k'a dɔn fɛnkura caman de dabali tigɛlen don nka min ye tɔɲɔ ni janfa ani jamana yɛrɛ burujafuli ye u b'a fɛ k'o kɛlɛ de kɛ k'o baara kɛ k'o ban don min u bi bɔ fanga na ni masakɛ kura bɛna o k'a sɔrɔ Mali bɛɛ b'a fɔ ko tabarikala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ
aka bi bol la karamɔgɔ dɔ bɛ tuguna ne bɛ tigɛ don joona le Ogon sɛbɛnnikɛla n'o ye Ashi Togo Togo a ko an ka jamana premier ministre maa min bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga nɔ na o de ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ dɔ bɛ tuguna ko dɔɔni kɔnɔni b'a ɲaga da a ko min ye primature kɔnɔna ye yɛlɛma kɔni a dugu jɛra a ko Choguel Kokala Mayiga n'ale bɛ se ka na fiɲɛ bɔ la malidenw tɛ se ka ɲinɛ kɔ a ye wulikajɔ ni kɛwale ɲuman min kɛ a ko maa min sigira nɔ na jamanakuntigi de kɛra hakili ye ne k'a sigi a ko jamanakuntigi b'a dɔn cɛ min don min ye Choguel Kokala Mayiga tun bɛ hakilina ni taabolo min na a ko colonel Ablaye Mayiga a na se ka Choguel jɔyɔrɔ fa wa a ko o ɲininkali o to min bɛ yen o k'a ka kɛ siga tɛ min na karamɔgɔ daba tun kɛra min ye colonel Ablaye Mayiga a ye a ka hakilinaw daminɛ ka ban primature kɔnɔ maaw bɛ ka tɛgɛrɛ ka wɔrɔwɔrɔ kun ni waati la a ko lajɛba dɔ bolodalen bɛ New York min y'u ka lajɛba 77nan ye karamɔgɔ daba tun kɛra ale bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa sɛbɛnnikɛla ko min ye hakilijigi ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale taara nin créneau kelen kan min ye Nations Unies ka bunako kan ni k'i da don Mali ka lahilaw la jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ni a dɛmɛbaaw cɛ Mali ni a baarakɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ min ye tiɲɛ jalan ye k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa kun t'a dɔn min bɛ se ka fɔ dɛ Choguel y'o de fɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Choguel ye a ko Mali ka bonya Mali a ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo mun na aw tɛ Mali bonya dɛ aw ka jamana y'aw ta ye anw ta y'an ta ye min ye an ka jamana ye mun na a b'a buruja dɛ mun na a tɛ an ka hakilinaw bonya mun na a bɛ yɛrɛsago kɛ ka an ka jamana in kɔnɔ Choguel y'o tiɲɛ jalan de f'u ye a ko min kɔni ye Faransi ye an to pankuru kɔnɔ ni k'i cunna an ye a ko min ye Faransi a kan k'o kɛ wa a baara ta tɛgɛnɔ bila sɛbɛn de b'an cɛ n'o ye accord ye maa o maa n'i bɛna ko kɛ i b'i maanifin ɲɔgɔn ɲininka Faransi ma ɲininkali kɛ min ka da yɛrɛsago kɛ a y'o de boloda k'a ɲɛsin Mali ma ni bɛ mun de kofɔ karamɔgɔ daba tun o de ye n mago t'aw la min mana jan b'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Choguel y'o tiɲɛ jalan min fɔ o ma dogo diɲɛma la min kɔni ye o lajɛ kɛyɔrɔ kelen kan maa min bɛna to siɲɛ 77 na o de ye maa min bilalen bɛ Choguel Kokala nɔ na min ye maanifinw kɛcogo tɛ kelen ye maanifinw ka baara kɛcogo tɛ kelen ye hakilinaw tɛ kelen ye nka min ye colonel Ablaye Mayiga a ye Choguel ye tɛgɛrɛ mun fɔra Choguel kun a ye kanubagaya mun sɔrɔ jamana in kɔnɔ e ko a na segin ka na Mali kɔnɔ n'o fana ɲɔgɔnna ma ta k'a sɛgɛrɛ de a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Ablaye Mayiga a ka ɲi ka kumabaw labɛn kumaba minnu bɛ n'a tɛ bɔ abada diɲɛ seleke naani jɛrɛjɛkulu kɔnɔ min ye kumaba minnu bɛ yen min bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔn hali bi ka kologirinya min bɛ dɔ fara Mali ka bonya kan Mali ka danbe kuma a ka ɲi k'i o de ta ne ka diɲɛ maa sɛgɛrɛ a ko colonel Ablaye Mayiga malidenw an sigilen bɛ Mali kɔnɔ an tulo ma dalen bɛ an ɲɛ jɔlen b'a la a bɛna sen da Choguel sen na nɔ na wa walima na kɛ jigi wariw ye wa o ɲininkali to min bɛ yen n'i ye fiɲɛ ta fɛnw lajɛ min ye colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ daba tun kɔrɔ cɛden minnu kɛmɛ k'a lakori u kɛmɛ k'a jami min ye politiki maa minnu b'a kɛrɛfɛ a taasira ni nasira mun b'a bolodalen b'a bolo karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kɛmɛ k'u bɛɛ lajɛlen yira a la a ko colonel Ablaye Mayiga karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'a kɔni jɔra ni min ye Nations Unies ka gende kan karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kumaba minnu bɛ yen n'an bɛ k'a makɔnɔ o kuma ko man ka dɛsɛ a bolo fiyewu sabu n'i y'a ye gouvernement ta ni k'a k'a ka kumalasela ye o b'a jira k'a fɔ ko kuma donso don kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le Ogon kɔnɔ Ashi Togo ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu a bɛna taa kɔnɔ dabulujan fila olu tɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ o tɛ se ka kɛ Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka l'indépendant fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara Musa a ko min ye Mali ni Laginɛ cɛ ye a balimaya n'a teriya a n'a sinji a ma daminɛ bi Jabate k'a dɔn masakɛ minnu bɛ jamana in fila in ɲɛmaya la u hakili to b'o la kosɛbɛ Jabate k'a dɔn ɲinan kana kɛ Mali i k'a dɔn a ka indépendant tali san 60 ani san 2 o ɲɛnajɛw de bɛna kɛ ayiwa sini sabula o bi bɛn 22 septembre ma san 2022 o ye san 60 ani san 2 ye Jabate k'a dɔn Laginɛkaw ka masakɛ a fana ye funangɛni ye jalatigi do ayiwa sɔrɔdasi do sabula a fana ye colonel ye a tɔgɔ de ko Mamadi Doumbia i k'a dɔn bi yɛrɛ de a bɛ don Bamakɔ min ye ayiwa colonel Asimu Goyita ye o de bɛ taa kunbɛn pankurujigi kɛnɛ na sɛbɛnnikɛla ko a bɛna tile 2 ani su 2 se an fɛ yan Jabate nin bɛɛ lajɛlen kun de ye ko hakilina minnu dalen don ɲɛnajɛ minnu bɛna kɛ wulikajɔ minnu bɛna kɛ Mali fɛ a ka san 60 ni san 2 ɲɛnajɛw la Jabate a bɛɛ lajɛlen dafalen ka k'a ɲɛna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Laginɛ ani Mali ka surunya ɲɔgɔn na Jabate k'a dɔn bila ko tɛ
sabula ni jamana fila in bɛɛ lajɛlen jamana kelen ye wajabate i k'a dɔn ayiwa min ye jamu ye a bɛ nin jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen jamu kelen a bɛɛ siya kelen a bɛɛ kabila kelen ye a ko yɛrɛ k'i bɔ a la wajabate kabini tariku ani maanaw na i b'a ye k'a fɔ Laginɛ ni Mali danfarantu ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye Mamadi Dunbiya ye a bi tun Bamakɔ pankiriji kɛnɛ na a bɛ taa sɔrɔ colonel Asimi Goyita baara k'a kɔnɔ wajabate k'a dɔn min kɔni fɔlen don n'o ye bɛnkan ye nin tile fila taama in kɔni a bɛna kɛ i k'a dɔn kuma yɛrɛ de ye jamana in fila ni ɲɔgɔn cɛ bonyamasagi Mali ye gɛlɛya sɔrɔ don min jamana fɔlɔfɔlɔ min y'i bolo mɔɔnɔ bɔ ni ka Mali dɛmɛ a kungo la CEDEAO ka gɛlɛya la a ko Laginɛ b'o jamanaw na wajabate k'a dɔn o fana ɲɔgɔn na deli caman de la ka kɛ Mali ani Laginɛ cɛ o don ni bi fana tɛ kelen ye a ko min ye Laginɛ masakɛ wajabate k'a dɔn ani Mali masakɛ o bɛn'u da don kuma caman na o bɛna kɔrɔfɔ caman fɔ wajabate k'a dɔn kɛwalew ani taabolo an'u kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na jamana in filɛ ka yiriwali la wajabate k'a dɔn da bɛ se nin bɛɛ ma nka min kɔni ye ayiwa bi ye Laginɛ président n'a jiginna wajabate Asimi Goyita a n'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ palais la su in na ni Ala jɛnɛ n'a ye i k'a dɔn surafana duma Asimi n'o tobi ni k'o d'a ma wajabate k'a dɔn sini ɲɛnajɛ minnu bɛ kɛ n'o ye 22 ɲɛnajɛ ye jamanatigi fila in bɛɛ lajɛlen bi y'a kɛnɛ kan ni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ yani a ka bɔ a faso la colonel Mamadu Dunbiya a y'a fɔ sɔrɔsi k'a dɔ la a ko a bɛna taa balimakɛ fɛ yen a bɛna taa sinji fɛ yen a bɛna taa Laginɛ dugu filanan na min ye Mali ye a ko sabula Mali ni Laginɛ cɛ i k'a dɔn ni min d'a kalama u ka bɛnkanw n'u ka hakilina taasira bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a ko siga kɔni tɛ min fana na min kɔni ye Laginɛkaw ka masakɛ n'a nana gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ yalima gɛlɛya min bɛ Mali fana ni Côte cɛ a dana don la wa Ivoirien minnu minɛna a dana se o kuma ma wa ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛlaw kɔni ko siga kɔni tɛ min na fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya se Mali ma fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka Mali kisi balawu ani gɛlɛya ma Mamadi Dunbiya ani Asimi Goyita bɛ nin kuma in fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye wajabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona o bɛ kɛ le wakadu sɛbɛnnikɛla n'o ye Cheikh B Cissé karamɔgɔ daba tungora a ko armée monte en puissance o tɛ nkalon ye min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye jamana lakanani ko san 62 karamɔgɔ daba tungora su tɛ tile tɛ o baara u tɛ ka saliya fɛ abada nka hali bi bɛɛ ko min na u ma ban min ye banbagacɛ wale an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora a ko in gɛlɛya bɛ ka kɛ fan dɔw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa a ko o bɛ kɛ sababu ye ne ka yɛlɛma don kow la a ko Mali ale kɔrɔnfɛ bolo la karamɔgɔ daba tungora i b'a ye k'a fɔ dugu fila bɛ yen Bamanciw u bɛ ka firin kan kɛ dɛ min ye colonel Asimi Goyita a kɛmɛ ka danna ta ka da maa minnu ka Mali kɛlɛkɛcɛw n'u ma wuli ka jɔ kɛ joona joona k'a ma ɲi dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye mɛnna ka lajɛ ka taa bila Gayo ale marabolo dɔw la karamɔgɔ daba tungora ka taa bila Ansongo bolo la a ko Bamancia wale kɔni yen kɔni tiɲɛni bɛ bi a ko n'i ye jateminɛ kɛ général Elhaji Gamu min ye Gatia ale ɲɛmaa ye karamɔgɔ daba tungora olu kɔni y'a yira k'a fɔ maaw ma kɔni bɛ dugu misɛnninw na k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli ni ka taa dugubaw kɔnɔ o tuma fiɲɛ dɔ bɛ ka ci fiɲɛ in man di ye u ye dala sumusumuni kɛ u ɲɛ bɛ fɛn minnu na min ye kangarida belebele u bɛ jo boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamanci minnu bɛ Burkina Faso Niger ka taa bila Algérie ale ni Tchad Libye karamɔgɔ daba tungora fo Cameroun fo Nigeria a ko o Bamanci jɛrɛjɛkulu tɔn caman de bɛ yen minnu kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka don Mali kɔnɔ dɔɔni dɔɔni jɔn de bɛ k'u nunjuru minɛ ka don Mali kɔnɔ jɔn de bɛ ka nin labɛn nin juguya in bɛ jɔn de bolo karamɔgɔ daba tungora mɛ o mɛ a na si dɔn a ko min kɔni ye Faransi gɛnne ka bɔ Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora taaba tɛ ɲuman kɛ a ko min kɔni ni janfa jugu ye hali ni Faransi tigɛ kɔni ma ta ko caman na o tuma a yirala k'a fɔ Faransi kɔni nɔ bɛ ni janfa ninnu na sɛbɛnnikɛla ko min ye takuba ye ka fara barikani kan olu gɛnne ka bɔ Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora ni Bamancia walo kɔni dɔ farala kan a ko min kɔni ye takuba ye olu de tun bɛ ni fiyɛfiyɛ kɔnɔnaw la jango ka don dugudenw ni jugu cɛ takuba taara barikani taara min ye G5 Sahel o taara karamɔgɔ daba tungora jɛrɛjɛkulu wɛrɛ bɛ yen a ko o kɔni o bɛ jamana in kɔnɔ kabini san 2010 nka min kɔni ye o baara kɔni o tɛ ka kɛ n'o ye CEMOC
sɛbɛnnikɛla ko a ko CEMOC san 2010 i b'a ye k'a fɔ o dilanna jamana minnu fɛ o de filɛ nin ye Mali Algérie Mauritanie ka taa bila Niger la karamɔgɔ Dabatungɔrɔ o bangera san 2010 fo bi hali bi fanga t'a la sɛbɛnnikɛla ko n'a dun k'a fɔ Takuba ni Barikani tɛ ni fiyɛfɛw kɔnɔ min kɔni CEMOC kɔni ni kan ka don o la janko o fana bɛ se ka fara Mali kɛlɛkɛcɛw kan n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ jɔkun tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye Niger ye ka fara Faransikaw ka Barikani kan u ye wulikajɔba dɔ kɛ Bamanchu nɔfɛ u ka jamanaw kɔnɔ e ko Bamanchu bolibatɔ ma don an ka jamana in kɔnɔ de sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye dugu misɛnnin caman bɛ Mali ni Niger dancɛ la karamɔgɔ Dabatungɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen bɛ dɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko MSA ka taa bila gacha la min y'o ɲɛmaaw ye ka fara an ka jamana kɛlɛkɛcɛw kan olu kɔni ye lasɔmini kɛ ka dɛsɛ k'a yira k'a fɔ ni armée sigilenmaw ka wuli n'u wulila u ka boli daminɛ sabu min ye Bamanchu ka tɔn ye n'o ye JESIM ye n'o ye Al-Qaïda islamique maaw ye karamɔgɔ Dabatungɔrɔ k'u bɛ an ka jamana kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ bi dɛ maa dun tɛ kocogo dɔn bolikuma dɔn ka fisa ni senkandi ye min ye ni Bamanchu ninnu ye karamɔgɔ Dabatungɔrɔ tɛ hinɛ u ti makari hakilina wɛrɛ t'u la ni ka ɲagami don jamana kɔnɔ maa yɛrɛ t'a dɔn kuntilenna mun b'u la u bɛ dugu ci ka maaw fa ka da kun jumɛn kan ni diinɛ ko don olu bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ anw kan wa diɲɛ kɔnɔ jɔn bɛ se ka diinɛ ko kuma fɔ maliyɛnw ye a tɛ n'i ye Tɔnbɔkutu lajɛ kabini san 2000 bɛɛ bɛ sogo bi k'i bɛ taa Tɔnbɔkutu lajɛ ala ni diinɛ batolen bɛ karamɔgɔ Dabatungɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Bamanchu ninnu bɛ min ɲini u b'a sɔrɔ min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu fana tɛ sunɔgɔ la koyi min ye gacha ye ale ye wulikajɔ minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ u y'u kɛra sababu ye ni k'olu ninkɛnɛ karaba o tuma min y'an ka pankuru kura minnu sanna karamɔgɔ Dabatungɔrɔ ko tile tɛ bɔ ka bi abada n'u ma munumunu salo boloda a ko u b'u sɔn an fana b'an sɔn n'a dajara min na o na mabalima siga t'o la kunnafoni filanin ye an ye min le Wagadu kɔnɔ Cheikh B Cissé ale ka sɛbɛnni don Wajabate naamu Bambanji ani Namaratɔ Wajabate k'a dɔn olu dalaminɛ kala ye kelen ye Wajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Kasumu Tera Kasumu ko i k'a dɔn Sidi Mahamadu Yatara a kumana Sidi Mahamadu Yatara to a ma fɔ ale ye baarakɛla ye u ko service da min ma ayiwa SAR emploi Wajabate olu ka baara de ye ka tɔmɔni kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ cakɛda mana kɛ ni mɔgɔ bɛ baarakɛlaw tali la i b'i ɲɛsin olu ma sabula olu y'o kala de kɛ u y'o de ɲɛdɔn Wajabate Sidi Amadu Yatara i k'a dɔn responsable ressources humaines SAR emploi a ko kɔsa in na mankan dɔ wulila i k'a dɔn cɛden dɔw taara CMDT la olu de ye cɛta in bolo da olu de y'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa gun nka kɔsa in na maa dama dɔ farala ɲɔgɔn kan Wajabate u ka kuma an'u ye baara min kɛ k'u b'a ngalontigiya a ko Wajabate k'a dɔn jamana in kɔni ale kamana ganna a siranna sabula foyi tɛ kɛ jamana in kɔnɔ bilen ko maa b'a fɔ k'a ɲɛna n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ kabini kununko min ɲɛ sɔrɔ a si cɛta ye n'o kɛra a bɛ fɔ ko namara kɛra min logement sociaux ye n'o kɛra a bɛ fɔ namara kɛra foroba baarakɛlaw ka tali mana daba a bɛ fɔ ko namara kɛra binbaatɔ yɛrɛ de dalankolon tɛ kumasi n'o tɛ olu ye cakɛda min ye kɛnyɛrɛye don CMDT de ye kalifalikow ma k'u ka cɛta kɛ cɛta min u mago bɛ maa minnu na Wajabate yan'u ka tabale yani ayiwa baara in ka dabɔ u ye tabale gosi ka kunnafoni cɛri fa bɛɛ lajɛlen la maa min ni maa min b'a la n'i bɛ se nin na i bɛ se nin na o tuma wulikajɔ boloda ayiwa ɲɔgɔnda de bɛna kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ CMDT mago bɛ maa hakɛ min na o fana ɲɛfɔlen don ni k'a ɲɛdɔn maa min tabale gosira mɔgɔw nan'u to a sɛbɛ Wajabate min ɲɛsi di Amadu Yatara ye a ka lakali la a ko nin kuma in fɔ maa min na nin to a sɛbɛn Wajabate a ka ca nka CMDT yɛrɛ mɔgɔ tun bɛ maa minnu na Wajabate o de ye ayiwa agronome ye ingénieurs techniciens Wajabate ani industriels min ye électromécanicien ani mécanicien auto Wajabate ani maintenance a ka ca sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa Yatara ye a ye kɔrɔfɔ kɔni boloda a ko tuma min n'olu ye tabale gosi maa min na nin to a sɛbɛn a bɛ maa 2000 bɔɲɔgɔnko bɔ Wajabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko n b'a fɛ ka taa n'o dun ma ɲɛ k'a bɛ kɛ Wajabate fo ɲɔgɔnda de ka boloda
ɲɔgɔn da yanni ɲɔgɔn da cɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ sɛbɛnfuraw la kalan minnu fɔlen don n'o kalan b'i la k'i ka sɛbɛn lajɛ ni sɛbɛn in dafalen don ni ŋanamu tɛ n'o kɛra tuma min tɔw bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn k'o jira k'a fɔ o tuma nin karisa ni nin karisa in aw bɛ ɲɔgɔn da boloda ɲɔgɔn da in kun kan ka kɛ yɔrɔ min ye Bamakɔ Sikaso ani Kucala Jabate k'a dɔn u y'a fara ni k'a tila min ni yɔrɔ min ka kan i ni sigiyɔrɔ min ka kan numéro kelen de bɛ bɛɛ lajɛlen na Jabate nka n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn da kunjɛlen a wa jaabiw bɔra k'a fɔ minnu kɔni gɛrɛdigɛ jara olu ɲɛfɔra maa 14 candidat Bamakɔ olu nana jɛkulu sigi k'u fori ka bɔ ka taa ale fɛ yen anw ma se ka nin faamu dɛ patron o ye Sidi Amadu Yatara yɛrɛ ɲininkatɔ ye an ma nin faamu sabula an y'a mɛn k'a fɔ toit dɔ b'a la dɔ tun bɛ Kucala o toit nana ye Bamakɔ dɔ tun bɛ Bamakɔ o toit taara ye Segu dɔ ka numéro taara Bala dɔ ka numéro la a ko nin kuma in fɔ ale yɛrɛ kɔni min kɔni ye hakili ja o bolo kan ɲumanya bolo kan ɲɛfɔli ɲuman bolo kan gɛlɛya kana don a la an bɛɛ ye maliden ye ale sina ka lisi yɛrɛ bɔ k'a jira la Jabate k'a dɔn o muso ma k'o dugu majɛ o lisi dɛ ale de sina k'o y'u bolo bara k'o yanga réseaux sociaux kan ale kamana ganna Jabate a ko n'i nana ɲininkali la maa min n'a b'a fɛ ka kɔnɔnjɛlenya kɛ ko kɛra ko cogo min na k'o ɲɛ f'i ye n'i tila k'o kumaw ta k'a fɔ i bɛ t'o kɛ kuma bana minni ye walima kɛlɛko kuma a ko i y'a dɔn kɔni o b'a jira k'a fɔ hakili bɛ dɔwɛrɛ la a ko n'o tɛ ale dalen don a la baara in kɛra kɛcogo min na Jabate a jɛngɛnen tɛ hali dɔɔni sabula n'a ye maa o maa ja Jabate i ye baara min kɛ n'i b'a fɛ k'i ka nɔtu dɔn huissier de bɛ taa o bɛ taa jira la nka u ye min ɲini ko ayiwa nɔtuw bɛɛ lajɛlen ka publier olu ka jira i delila ka examen jumɛn ye examen min kɛra nin kɛcogo in na Jabate a ko i k'a dɔn so b'i ni ka kule fɛntigi la o tuma an bɛ don min na ko bi Jabate k'a dɔn jateminɛnaw a nakilinaw sabula olu dalen don a la n'i y'a mɛn SAR CMDT dar'u la CMDT u ye baara caman de la Mali kɔnɔ ani farafinna maa ta la Jabate k'a dɔn baara bɛ kɛ kɛcogo minnu na olu jɛlen don sabula a don hali concours ninnu bɛ kɛ yɔrɔ min Jabate i k'a dɔn u ye kɔlɔsilikɛla de caya fo k'a fɔ k'a to ten sabula olu yɛrɛ ka kɔlɔsilikɛla sugandilenw l'école karamɔgɔw CMDT mɔɔw ka taa se polisiw ma nin bɛɛ lajɛlen farakun ye ɲɔgɔn ka ye namara kana kɛ suɲɛni kana kɛ dɔ kana taa fɛn dɔ fɔ dɔ ye Jabate a ko n'o damada kɛra i k'a dɔn nin ɲɔgɔn da in nin jɛn da in jɛlen don i ko dori tɛgɛ n'o tɛ Jabate k'a dɔn munna olu b'u sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko jaabi tɔ ye jaabi wɛrɛ ye u ko min ma oral o jaabi n'i y'a ye hali olu ma sɔn k'o jaabi bɔ joona ŋunuŋunukan ni fɛn damadɔ min kun bɛ yen u ko non an k'an jɔ ni a ko bɛɛ lajɛlen faamuyara k'a ɲɛdɔnna an bɛ jaabi tɔ bɔ n'o tɛ jaabiw bannen don Jabate k'a dɔn jaabi tɔ k'u bɛna bɔ tile fila in na n'o kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ i tafa ani nafa dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don naam Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla n'o ye Elisabeth Gindo ko kalanden do Nouvelle Horizon kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura a ko esike an ka taa Zirakɔrɔ Megetana mun bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura min kɔni bamanca wale i b'a ye k'a fɔ u mɛnna cɛw kan sɛbɛnnikɛlaw ko su tɛ tile tɛ min ye bamanca wale maaw tɛ se ka da maaw tɛ se ka tɔɔma Zirakɔrɔ Megetana yɛrɛ kɛmɛ siranɲɛfɛn ye a ko jarajɛkulu dɔ tun bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura min ye an ka denmisɛn wolo ka maaw ye marifa muru bese karamɔgɔ Dabatungura min kɔni tilegan dere fɛ u b'o de ta ni ka jɔ adamadenw na i bolo minɛ i b'a di walima u b'o tigi nin kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko min ye denmisɛnw mun kɛmɛ k'u ja min a ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin tɛ dɔwɛrɛ dɛ min ye ɲɛnaminimafɛnw ye karamɔgɔ Dabatungura furakisɛ ani minfɛn minnu bɛ n'a bɛ adamaden ja dɛ a ko nin denmisɛn ninnu taabolo de ye u tɛ siran hali jinɛ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mɛnna n ka ko la ani tora la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafɛ a ko min ye commissariat de Zirakɔrɔ Megetana olu kɔni y'a mɛn kasibatɔw cayara maa minnu bɛ u bolo b'u kun ka kulew cayara u ye dugudenw lamɛn ni ka fɛɛrɛ ni dabali fɔ dugudenw ye o tuma n'aw sɔmina maa o maa la an y'a ladɔnniya sabu polisi tɛ jinɛ ye wɔkulɔ tɛ a ko polisi bɛ maa o maa minɛ karamɔgɔ Dabatungura a bɛ kɛ dugudenw yɛrɛ ka bɛnbɛnbɛn de kɔnɔ a ko min y'i ka kilisi ka di i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dugudenw kɔni jateminɛ kɛ ni maa 5 la min ye nin denmisɛnw ye nin denmisɛn galabu dumanw maa minnu bɛ yen ni jamana jigi b'u kan karamɔgɔ Dabatungura ni k'a kɛ sɛbɛkɛlɛ jamana kɔnɔ nka olu banbɔ ma ni k'a kɛ banbanciya ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye marifa minnu bɛ yen n'u b'o ta ni ka baara kɛ n'o ye dɛ o de ye pistolet mitrailleur walima min ye pistolet automatique karamɔgɔ Dabatungura a n'a chargeur ye ka fara min ye besew kan ani muru dadumanw
ni ne bɛ ninnu bolo o bɛ yala su fara tile kan sɛbɛnnikɛla ko min ye tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ Zirakɔrɔ megetana yɔrɔ dɔw bɛ yen karamɔgɔ daba tun yɔrɔw ma fa dɛbɛdɛbɛ o tuma u b'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ sɔrɔ tile fɛ waati min na o tuma u bɛ t'u cun ka jigin maaw kan dɛ denmisɛn minnu bɛ so kɔnɔ a ye sokɔnɔna nafoloma yɔrɔ yira n na walima n k'aw bɛɛ ninkɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko du joli bɛ u taara mobili jɔ duda la min ye furumuso ka minɛnw ye cɛ ka minɛnw karamɔgɔ daba tun nafoloma fɛn fɛn bɛ so kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen saloni ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni dugudenw ka timinandiya dugudenw ka jafarinya u y'o ta ni ka polisilakaw sɛgɛrɛ polisiw fana wulila ni ka gɛlɛkɛ da sɛbɛnnikɛla ko a ko kari tɛmɛnen an kɔrɔ min ye nin kalo in tile 18 ka dugu jɛ ntɛnɛn na karamɔgɔ daba tun u sina ka taga bin polisiw ka jan kɔnɔ ten ni maa 5 de polisiw sina ka tigɛ ta ka da bɛɛ lajɛlen kan min y'u sigilen k'u ɲininka aw bɛ ka bandiya de kɛ mun kama ko a ka di olu ye olu nin kanu yɛrɛ de don n'olu ma maa fa u tɛ lafiya n'u ma maa bolofɛn minɛ u tɛ lafiya n'olu yɛrɛ ma tiɲɛni dɔ kɛ tile bɔ fo ka taa tile bi olu tɛ lafiya ko nin kɛma olu yɛrɛ taabolo ye sɛbɛnnikɛla ko min ye polisiw u y'u lajɛ furutututu k'a yɛrɛ k'a fɔ olu kan ka baara min kɛ o kɛra ka ban a tɔ ye kiiritigɛlaw ta ye u y'u ta sanni ka bila kiiritigɛlaw ka bolo kan o tuma kaso bon minnu bɛna taa daw kan olu de b'o jalatigɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Elisabeth Guindo ale ka sɛbɛnni don Badjabate ne bɛ n bolo Boubacar don ne kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le reflet d'Afrique farafinna ja Badjabate k'a dɔn maanifin tanudon bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sadon kɔnɔ kɛwale ye o de ye lakaliko ye Alhaji Yusufu Ture Badjabate k'a dɔn a ye Mali kunkɔrɔta ni ka Mali sanayɛlɛ sabula Badjabate n'i ma tanu i faso la fo jamana wɛrɛ la Badjabate o b'a jira k'a fɔ nkalon la namara t'o la Alhaji Yusufu Ture entrepreneur do min ye awa cakɛda min bɛ n'u k'a ma ko Jabali Transit Badjabate k'a dɔn ale de tanuna Rwanda jamana na Rwanda dun jamana don min bolongɔni ɲɛsinnen don a ma farafinna u ka sɛbɛko ani baara ani dɔnniya ni ɲɛtaa la ni maa min wulila ka t'i tanu olu cɛla Badjabate o tanu ni o ye Bilaki ye sɛbɛnnikɛla ko u y'a wele ni ka banderi da disi la u y'a wele ni ka tamasiyɛn k'a la u k'o de ma pré-africain de développement Badjabate walima aywa PDF Kigali sɛbɛnnikɛla ko san 2022 ta ye nin ye Badjabate k'a dɔn tanuni don min ka giri kosɛbɛ farafinna sabula a bi farafindenw baara o baara ani dɔnniyaw ani wulikajɔ sira fɛn o fɛn bɛ yen n'i kɛra ŋana ye Badjabate i k'a dɔn n'i sera k'i ka ko kɛ ka ɲɛ n'a dɔnna kosɛbɛ u b'i wele ka t'i tanu o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunnafoni y'a sɔrɔla a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u k'o de ma preuve de sa performance Badjabate k'a dɔn ayiwa nafolo baara ani dɔnniya baara ani ayiwa cakɛdaw yɛrɛ sigili sen kan Badjabate jɔ ko a la Alhaji Yusufu Ture min kɔni nin tanuni ye a taara ka d'a ma Kigali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tanuni ye maa tɛ tanu gansan sabula a yɛrɛ bɛ wulikajɔ ani dɛmɛ min da k'o kɛ Badjabate o fana b'a la sabula hali kɔsa in na min ye pano ye a den 20 bonyango Badjabate k'a dɔn a y'o de ta ka taa n'o ye togodaw la i k'a dɔn dɛsɛbaatɔ yɔrɔw la min bɛ se ka to olu fana bɛ yelen sɔrɔ sabula hadamadenya taabolo ye yelen ye Badjabate maa min mana yelen minɛ i kunna Badjabate a sira jiri la a ko Yusufu Ture sɛbɛnnikɛla ko nin ko nin bonya in a ko jɔnwala a bɛnn'a ma nka nin bonya in d'ale ta ye sabula min ye Mali ye a ye nin bonya in da k'a di Mali ma Badjabate k'a sababu kɛ mun ye n'i y'a mɛn ko ale ye Mali de don a ye nin bonya ta k'a di camancɛ fanga mɔɔw ma min ye Jabali Transit Badjabate a y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ a baara la Badjabate jɔ ko a la bɛɛ lajɛlen b'i sɛbɛ kɔrɔsɔn n'i y'a ye bi ale kɔni danu na Badjabate k'a dɔn a dalen don a la k'a fɔ a na se maa wɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka bolofara ka bon Dubaï Belgique Turquie Sénégali Dakaru Côte d'Ivoire Badjabate k'a dɔn a bɛ munumunu salo la nin bɛɛ lajɛlen la cakɛda de b'a bolo nin bɛɛ la min kɔni sɔrɔ a n'a ɲɛtaa ka bon kosɛbɛ nka Mali de dalen don a bɛɛ lajɛlen kan a y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Badjabate ayiwa min ye sɔɔni ye banderi ye ani ayiwa min dara ka d'a ma bonya in bɛna da président Assimi Goïta kɔrɔ wa min ye donfɛn minnu a n'a ka kan ka fɛn minnu di nin bɛɛ lajɛlen na kɛ Assimi Goïta ɲɛna ayiwa an ka san 60 ni san 2 a ɲɛnajɛ minnu bɛ sen na min ko ni wulikajɔw ni jateminɛ ye Badjabate k'a dɔn nin hakilina ɲuman ye sabula i ka jamana den tanu ni jamana wɛrɛ la Badjabate o y'i yɛrɛ ka tanu ni kɛnɛ de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la o bɛ kɛ Tezara premier min Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
et flécha. Tirez flèche jusqu'à dans Bamako. Mungera. Et flécha ke. Umuka tomola belebele badam ne Bamako. Nam. Mbala tukobedi. Wajabate ne be mbulo buwa ka do mi boni sebanye sebe mi nu ka ma ko zire wajabate ika don fasiri keba na nyini ka nyefie tali nyefa Amadu Kojodo Amadu ako asakola lafiya bugu ika don ben kilite tuguni ni ala ma jange ni fama ma wuli ka joke nunu laban u bolo na se nyoma gela yere dunye munye dokotoroso labetani ko ni dabokun de lafiya yoro yi ika do banaba ani maa minnu bɛ banabaatɔ ladu olu ka lafiya wajabate k'a dɔn centre communautaire lafiya bugu a ko gɛlɛyaba de bɛ yen bɛɛ lajɛlen ko a ma ko asakola 1 asakola 1 a bɛ ne ka kalo 4 bɔ i k'a dɔn maa minnu dalen don biro la ayiwa dɔgɔtɔrɔso ye k'a labɛn ka se k'a baara kɛ k'a don bɛrɛ la wariw ka sɔrɔ bɛɛ nungu ka lafiya wajabate a gɛlɛyalen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten association in président Dawuda Adama Kulubali Dawuda Adama Kulubali kɔni i k'a dɔn mɔɔw sɔn dɛ a n'a ka équipe ye sabula dugulamaw dimine do fo k'a fɔ k'a to ten e yɛrɛ ko i ko mɔɔw yɛrɛ ma fara ɲɔgɔn kan ka t'u sigi da in na u ka dusumangoya n'u ka dimi ka se k'a jira wa wajabate n'i ye ko ta k'a lajɛ septembre kalo tile 8 san 2022 a kɛra ala faranga ye sabula jama lahulataden bɔra ni ka t'u sigi dɔgɔtɔrɔso da la i k'a dɔn biro min n'o bɔra ka dɔgɔtɔrɔso in ɲɛnabɔ adama n'a cɛdenw i k'a dɔn an t'u fɛ bi an t'u fɛ sini wajabate kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn baara ka ɲɔgɔn bɛlɛsa ye ko suba sɛbɛnnikɛla ko u kelen bɛ ka jalaki min bɔ k'a bin dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kan ka taama cogo ɲuman min na wariw ani baaraw kan ka ɲɛ cogo min na adama kɔni a kelen bɛ k'a kɛ tiɲɛ ye min kɔni ye mɔɔw ye u ye gɛlɛya in caman fɔ musongana yɛrɛ dɔ bɛ yen o tɔgɔ de ko madama Kulubali Orokiyato Kampo o ye musongana ye i k'a dɔn a ka kuma bɛ minɛ kosɛbɛ sigida la o yɛrɛ fana kumana o ko nin biro in sigila gɛlɛya kan sabula biro in sigi don kabini a bɛ sigi don min ŋanamu caman de kɛra fo ɲɔgɔnko caman de kɛra a sigili la u y'u ɲɛtugu ka biro in sigi ɔ biro in sigi furadama fana wajabate u ma baara ɲuman kɛ sabula denmisɛnnin gurupu minnu don wajabate olu tɛ maako la u k'u yɛrɛ ko sabula u kelen bɛ ka ko bɛ taa ka taa bila u yɛrɛ ka dangan na min kɔni ye kɛwalew ye min ni min kɔni bɛ ni o ti bɛn i k'a dɔn biro in b'o baara de kan ka kɛ o tuma olu kɔni jɛlen tɛ n'a ye bi u jɛlen tɛ n'a ye sini sabula médecin chef yɛrɛ min fana bɛ wajabata a b'i n'a fɔ u n'o bɛɛ lajɛlen da bɛ buru kelen na u ka nin kuma ninnu kɔni a gɛlɛyara yɛrɛ de fo k'a fɔ k'a to ten dɔw yɛrɛ ko fo biro in ka dakolondi k'a filenkolondi min ye madame Kulubali ye a y'a jira k'a fɔ u ka bilan u sigi furadama ka n'a bila bilan u kɛra sababu ye ka juru min don ayiwa yɔrɔ in yɛrɛ la juru min dalen b'u bolo a bɛ se $30 ni $5 ma o wari bɛɛ lajɛlen kɛra jumɛn ye o wari taara min u ka pharmacie furakisɛ kelen de ye banabaatɔw sɛgɛnnen don u ka laboratoire ni donna i b'a fɔ ko ɲinɛw tileyɔrɔ nin kɔni bɛɛ ye kɛwale cɛjugu de ye dɔgɔtɔrɔso la a ko yɛrɛ k'i bɔ a la dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ sage-femme kalo o kalo dɔw 4,000 dɔw 6,000 kalo la n'u y'o sɔrɔ u b'o ja i k'a dɔn o ye gɛlɛya kɔda de ye banabaatɔw degunnen don ayiwa min ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen olu fana degunnen don biro yɛrɛ min sigilen don sa o biro mɔgɔw fana ko nkalon nin kɔni ye jɛjuguden ye sabula o kelen bɛ ka ko in kɛ maako ye ni ko ma t'u jimi sira fɛ u na nkalon bɛ tigɛ ka da u la n'o tɛ olu nafuradama u b'a ka ko ɲɛnabɔ cogo min juguyakisɛ bilen damada de nin ye ka ta ka se olu ma ani tɔ tiɲɛ n'o tɛ asako la u y'a jira k'a fɔ olu bɛna don min baara in na u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ u ye dabali minnu tigɛ wajabate k'a dɔn jɛkulu in filɛ in kɔni bara ka ɲɔgɔn sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko ni ala kɔni ma jange kana siga min kɔni ye gɛlɛya in ye a bɛ ka se a kɔda ma min ye président Dawuda Adama Kulubali a y'a jira sa k'a fɔ hakaja an bɛ donni minɛ ko bi nin kɛwale ninnu cɛjugu ale tɛna jɛn n'a ye madame Kulubali yɛrɛ y'a sɛbɛntiya madame Kulubali Orokiyato Kampo a ko in kɔni sen bɛ yɔrɔ min ma sa faali yɛrɛ don sabula u bɛ mɔɔw de wele telefɔni na k'i ba b'ale a ko don dɔ la ale bɛ bɔ denkundi yɔrɔ dɔ la a wa Jumajan dɛmɛnen numéro dɔ y'ale wele k'ale to mobili boli la ale m'a ta ale sera a ka soda la numéro kelen in sera k'a wele tuguni a ko madame Kulubali Orokiyato Kampo don wa ale ko awɔ a ko Dawuda Adama Kulubali don
Mahamadu ne ko e ka nin ye mun ye ka ni miiri kuma cɛjugu ni nani jugu la a ma min kɔni da k'o sara ale kan ale ko a ma président ne tɛ kuma koyi ni kuma b'i ma ni ɲɛfɔli b'i ma i b'i réunion de kɛ n'i y'an bɛɛ lajɛlen wele an ka fara ɲɔgɔn kan o kuma da ni da an bɛ kuma ɲɛngwɛn nka kɛnɛ wele kɛnɛ ne nana ni téléphone na ne tɛ kuma koyi ale y'a raccroché a ko nin ko in damada ale kɛlen k'o kɛ ko ma ban koyi u filɛ ka wuli a n'a ka bureau mɔɔw k'u ka mobili cɛ ale ka bulonda k'u fiyɛ ale jɔlen da la u nan'u fiyɛ ka da ale kan ale sigiɲɔgɔn yɛrɛ dɔ bɛ yen o sinna ka bɔ ten o ko kuma i b'a fɛ ka muso faa wa maa a bɛ mobili boli ta ka ɲɛsin maa ma a ko in laban kɔni a gɛlɛyara o tuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye hakili ɲumantigiw n'olu ma wulikajɔ kɛ faamaw ma kuma a bɛ gɛlɛya alimami dɔ o bɛ sigida in yɛrɛ la min ye imam Mahamadu Kɔnta ye Mahamadu Kɔnta yɛrɛ ale ye bureau in maa ye alimami yɛrɛ ye bureau maa ye nka alimami ko ale yɛrɛ donna bureau in na kɛcogo la ale t'o dɔn kabini ko in daminɛ u y'ale wele ko bɔn i donna bureau la ale ko n bɛ don fɛn na fɛn min n t'a ɲɛdɔn fɛn min ɲɛ ma fɔ n ye kabini o don ale yɛrɛ sigara ale kɔni b'a ka jateminɛ min kɛ ka wulikajɔ min kɛ min bɛ se k'a to a bɔ bureau in kɔni bɛ dakolondi k'a filenkolon di bɛnkan kana o ka sigi ka kuma kɛnɛ kelen kan ni jama bɛnna min kan a ka k'o kɛcogo la alimami kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la équipe min bɛ yen ale yɛrɛ bɛ équipe in na dɛ nka fiɲɛ b'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona o bɛ kɛ le solf sɛbɛnnikɛla n'o ye Prosper Ki karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a ko e sigi tuguni Bamakɔ a ko min ye Bamakɔ a kɛ min ta si dɔn ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min kɔni ye bilisa ɲagami ye min ye minfɛn minni ye ka taa bila an ka denmisɛnninakaw hali maakɔrɔba dɔw bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a ko Bamakɔ kɔni kɛmɛ wamani sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka dugu ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ dugu ye dunan bisimila dugu don a ko Bamakɔ ti ban dunan abada min ye dunan kɔni ka nali an ka jamana kɔnɔ a ye jamana ɲɛda yɛlɛma dɛ maa minnu nana ka jamana in kolokolo karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'o ye an farafin damaw ye lamɛrikɛnw asiatigiw karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min kɔni ye chambre de passe ni ka taa bila minkɛyɔrɔ la a tun bɛ dogodogoni mun na an ka jamana kɔnɔ a bɔra ni ka kɛ kɛnɛkisɛ da ye paratatata sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni minfɛn dɔ bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko hali o sɔrɔ man gɛlɛn bi bilen an ka jamana in kɔnɔ n'o ye biɛri ye walima dɔw ko kabaji sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye musomaninw ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ni tiɲɛni tɛ fila fo kelen sa o ɲɔ ɲalen bɛ an ka jamana in kɔnɔ dɔnkɛyɔrɔw la min ye koko kɛrɛfɛlaninw la dogodogo t'a la bilen dɔ minnu bɛ n'o ye donbolo salisa coupe décalé ka taa bila zugu la i b'o ye ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye minfɛn wɛrɛ bɛ yen n'o ye vin ye min kɔni ye jibilenman ye i b'a ye k'a fɔ o tɛ ku kɔnɔbara kɔnɔna na maa min ye o kanubaw ye a ko i b'a ye k'a fɔ olu de ka kule kɔni o ka bon kosɛbɛ min ye tiɲɛni jugu ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ nɛni tɛ to min ye bɔgɔli tɛ to a ko min ye kɛlɛ banbali yɛrɛ o fana tɛ to sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'o ye Prosper Ki ye a ko ni jamana ɲɛmaaw ma wuli ka jɔ kɛ maa minnu ye nin ko in kolokolo an ka jamana in kɔnɔ ko dɔwɛrɛ tɛ koyi asiatigiw n'o kofɔra ko bɛ chinois de kofɔ chinois o kuma k'u ye nali min kɛ jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɔnɔ kabini hôtel chambre de passe i b'i bolo dɔgɔni ɲɛsin a ma nin waati yɛrɛ la k'a tɛ se ka dan bilen i mana bɔ dogodogoni kɔnɔna fɛn o fɛn na bi i bɛ taa dɔ sɔrɔ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye o chambre de passe ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ni maa min tɛ misiw min yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jifilen tɛ fɛn mun bɛ kɛ o dɔn bɛɛ a ko min ye muso furulenw ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ olu yɛrɛ de bɛ ka don tiɲɛni kɔnɔ fo ka dama tɛmɛ a ko min ye minfɛn ko ye ko maa tɛ se k'i ka i den na bi ko ye k'a sababu kɛ bi ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ denmisɛnw u bɛ munumunu salo kɛ nin yɔrɔ minnu na a ko i hakilina tɛ fɛn o fɛn na denmisɛnw u bɛ nin bɛɛ lajɛlen de boloda maa minnu yɛrɛ cɛ tɛ muso tɛw ye n'o ye lutu ka mɔgɔw ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kulu de kɔni denmisɛnw kɔni tiɲɛnen don bi fo ka dama tɛmɛ u tiɲɛnen don bi sa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'an ma yɛlɛma don ko la a ko min ye minfɛnw ye ɲɛnaminimafɛnw ka taa bila jogo kolonyaw la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'o tɛ fila ye bi fo kelen sa o ɲɔ ɲalen bɛ faso maliba kɔnɔ jɔn ni jɔn de kan ka kɛ denmisɛnw dilanba ye o de ye densomɔgɔw ye fa ba kɔrɔkɛ sigiɲɔgɔn bɛɛ nka min kɔni an bɛ don min na ko bi Prosper Ki y'a jira k'a fɔ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ jamana in fana kɛmɛ fɛn dɔ ye maa tɛ se ka maga maa den na maa tɛ se ka maa den kɔrɔfɔ bɛɛ kungo i yɛrɛ ye ni min den ye min kɛ i ka tɛmɛ a la i ɲɛsira tɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a nun tora dugu mana kɛ bɛɛ kungo i yɛrɛ ye a ko dugu bɛ se ka jɔ cogo di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le solf kɔnɔ a ka bi bɔli don bɔli o tɛ waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu